Anga foli ni waliɲuman bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Cherif la TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ an ko nin ye a kuma selen ye laada don seliba o seliba Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɛyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madana Haidara bɛ seli ɲɛnamaya tamani Segu jamana ka barawule cercle la n'o y'a bange dugu ye wa fɛnɛ senfɛ alikuranna kala dɔ fɛnɛ bɛ kɛ o ye laada ye o laada timɛna tamani kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ tamani sigida ɲɛmɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw laadala ɲɛmɔgɔw ka fara silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmaya soba fédération ansardine international fadima ɲɛmɔgɔw kan olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ an ka maa minnu kun bɛ Cherif la TV jabarani tɔgɔ la Samayira Sanogo Ibrahima Kulubali u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Silamaw bɔra Mali fanda naani bɛɛ lajɛlen la jamana tɔgɔlama ɲɛmɔgɔw politiki ɲɛmɔgɔw u ni Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madana Haidara jɛra ka tamani ba daminɛ k'a fa dew haminanko tɛ dɔwɛrɛ ye dali masa wale ɲuman dɔnnen kɔfɛ ka laban ka deli hali bi ni alikuranna kala ye laadala kuranna kalan do Cherifu de b'a kuranɛ kalan organiser tamani ka kɛ ka pour que tamani bɛ se ka jidi ka Mali jidi ka diɲɛ bɛɛ jidi parce que kuranɛ ye fɛn ye a nafa ka bon dan tɛ kuranɛ na dan tɛ dalalu kairati la o tuma na an ka Cherifu olu de b'a organiser ka fara tamaninka bɛɛ lajɛlen ka tamaninka bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛna nin dugawukɛ in de kunbɛn barawule mara kɔnɔ Segu mara kɔnɔ pour que ka dugawu kɛ sanjiko bɛ se ka sabati ka se ka garijɛgɛw sabati vraiment kuranɛ kalan a nafa ka bon fo ka se a dan na kuranɛ nafa tɛ ban vraiment kuranɛ kalan kɛra sababu ye ka dugu jidi alhamdulilahi rabbil alamin bi yɛrɛ tamani a jidira kosɛbɛ cercle jidira jamana yɛrɛ bɛ ka jidi alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka Ala barikada tamani sigida ma ɲɛmaw u kɛlen kɔfɛ k'u da don laadala kuranɛ kalan in nafaw la k'a sabu kɛ a ye yɛlɛma min lase u ka sigida ma u ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin hakilina taba yɛrɛ ma n'o ye zamzamiyu ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka tamani nganu na n'o y'a bange dugu ye an bɛ foli kɛ Ala la fɔlɔ o min ye nin ko in sababu ɲuman nɔgɔya anw ye k'anw garisɛgɛ an ka ɲɛmaaba in na n'o ye gidi ye Ousmane Cherif Madana Haidara la ka bɛn a yɛrɛ bangeyɔrɔ ma n'o ye tamani ye yan et puis an bɛ Ala fo a yɛrɛ fana k'a yɛrɛ fo puisque mun an ye min y'a la kalanbaaw yɛrɛ ɲuman na ko hubbul watani ko minal iman an ye min y'a la faso kanu don ne ma maa ye diɲɛ kɔnɔ maa min b'a faso fɛ komi n'a fɔ Cherif puisque ni ko kɛra i bɛ faso fɛ i bɛ fɛn bɛɛ sama ka se faso ma nin kuranɛ kalan in an y'a ye a ka ca san 10 ni kɔ ye a bɛ nin cogo na don o don ni fɛn tɛ fara ka fɛn tɛ bɔ a la a bɛ fɛnba de ɲɛ a bɛ nafaba de ɲɛ dugu ye a bɛ nafama ɲɛ jamana ye bon ale yɛrɛ min filɛ nin ye a bɛ dugawu min k'an ɲɛ an b'a dɔn ti bi an bɛ dugawu de kɛ jamaba min bɛna a nɔfɛ hali bi Ala ka se k'u bisimilaliko ɲuman a n'a ko kɛcogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye an bɛ dugawu kɛ ale yɛrɛ fana ye a n'a ka denbaya Ala ka si ni kɛnɛya da n'a yɛrɛ ma silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmaya so fédération ansardine internationale fɛnɛ ma to kɔ bɛɛ lajɛlen kun bɛ alikuranna kalanba in kɛnɛ kan san o san ansar bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na karamɔgɔ Selimafu o sen fɛ kuranɛ kalanw bɛ kɛ an b'o kuranɛ kalan kɛnɛ de kan an b'a ɲini Ala fɛ duwawu minnu bɛ kɛ nin kɛnɛ in kan kɛra bi Ala ka kɛ hijabu ye ka da an karamɔgɔ n'a ka denbaya kan yarabi Ala ka kɛ karanga ye ka don an karamɔgɔ n'a juguw cɛ jugu dɔgɔnin ni bangeni mun bɛ an karamɔgɔ la Ala k'u dɛsɛ k'u jigi u yɛrɛ ka janfa dingɛ sennen kɔnɔ Ala ka karamɔgɔ dɛmɛ Ala ka tamaninkaw Ala ka bɛn don tamanin kɔnɔ Ala ka hɛrɛ don tamanin kɔnɔ Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka kɛ kuranɛ kalan in bonya kama ni duwawu minnu bɛ kɛ Ala ka kɛ nin bonya kama yarabi Ala k'an ka jamana suma degun min bɛ jamana in kɔnɔ Ala k'a wuli ka bɔ yen tɔɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ Ala k'a wuli ka bɔ yen Ala ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ
ala ko kira kanu kosɔn sɔli ala muhamad. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaba a Sayyada Sherif Ousmane Madani Haidara a ka dantigɛliw la a ye wele bila silamɛw ma alikuranɛ ka kala nka alikuranɛ fɛnɛ ka kala ni jogo ye walasa ala k'i ka deli jaabi. Silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ tamani guaba kɔrɔ ni ka sɔrɔ ka baara kunjɛ ni dugawu don ye. Sisan an bɛ jɛ ka ɲɛmada Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Ousmane Madani Haidara ka dantigɛlikanw fɛ minnu kɛra tamani guaba kɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmada. Ka ɲini ala fɛ kuranɛ minnu kalanna sɔli minnu kɛra alakira kan sallallahu alaihi wasallam ala k'a kɛ nɛɛma ye an ye ala k'a kɛ nɛɛma ye an ka jamana ye ala k'a kɛ garisɛgɛ fɔni ye ala k'a kɛ ɲinifɛnw sɔrɔli ye an ka foli ɲɛsinnen bi an ka dunanba ninnu ma minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka na tamaniya u ka baara bila tiɲɛ de don u ka baara tɛmɛsiraw don mais a wajibiyalen kun t'u kan f'u kana nin kɛnɛ in kan mana u yeli nin kɛnɛ in kan u ye an bonya o la an b'a f'u bɛɛ ye ko u sara bɛ ala de bolo ala ka hɛrɛ k'an n'u ye n'an bɔra ye silamɛ ka haya ye kuranɛ de c'est-à-dire silamɛ ka dɛnɛ o ye kuranɛ de i mana boli cogo o cogo n'i ko i dalen don ala kɔnɔ i kɔ bɛ sɛmɛ kuranɛ de la mana kuranɛ de y'a bɛɛ ye a bɛɛ de y'o ye mais a bɛɛ don min kan défaut min ye silamɛya sɔrɔ Afrique walima diɲɛ kɔnɔ o de ye fɛn yɛrɛ ye min ye u b'o fɔ mais min b'a tiɲɛ u b'u da de o kan o la n bɛ fɛ k'a fɔ kuranɛ mana an b'a a papier tila ni ɲɔgɔn cɛ ta k'a kalan o tɛ kuranɛ nakun ye mais an bɛ se k'a kɛ ten k'an mako dilan la ka fara a nakun kan a ye nin yɔrɔ ninnu kɔlɔsi kosɛbɛ karamɔgɔw bɛ kuma très généralement mais abada i ti nin mɛn u ka kumaw la o de y'an to kɔfɛ fo an bɛ ka se ka kuranɛ na ala kumana de o ala ko cogo di ud'uni astajib lakum mais a ma dan o ma dɛ a ko a ye ne ala deli n b'aw jaabi est ce que ala danna o ma kuranɛ verset in yɛrɛ la est ce que ala danna ye a y'a fara a kan ko nka n da kɛ fɔlɔ n ta kɛ fɔlɔ o tumana ni i ye ala wele ni ala b'i jaabi ala ko i ma de n ta kɛ fɔlɔ n ta kɛ n b'i ta kɛ mais a y'a lajɛ ala ta kɛra sinjiw tigɛra balimaw farala hɔrɔnw ye walimuso tigɛ k'a bɔ a cɛ bolo karamɔgɔw ye dabali jugu kɛ ka don kaburu dɔw la an b'i ta tiɲɛ an b'i garisɛgɛ ban mais n'olu de nana sigi ka kuranɛ kalan a ma faamu nin ka ko mɔgɔw ye mais an bɛ tiɲɛ fɔ ye lahara ko bɛ ala dɔrɔn de bolo. Ladado selinjini ziara belebele o bɛ labɛn tamani kɔnɔ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Ousmane Madani Haidara bangedugu la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min bɛ se ka to cɛbaw minnu danbɛ ye sirifilakaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cɛkɔrɔba ɲuman ba Madani a dayɔrɔ bɛ se ka nɛmɛ ni ka ala fɛnɛ kɛ k'a nafa ni a barika ye o kɛnɛ ye min ni san o san silamɛw bɛ bɔ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'a ma ɲa k'a fɔ yɔrɔw bɛ ka koron bebe na Bugula dugudo dugu min ni Tamaninjɛ kilomɛtiri 1 ɲɔgɔn na don
u ye a kanu ka tari 15 dugukolo fɛnsɛ ni zamzamiyu la a bɛ se k'o kɛ ka ziyarakɛlaw bisimila o tari 15 min ni na n'a bɛna kɛ ka ziyarakɛlaw bisimila jɛkulu dɔ fana bɛ yen ko mouvement volontaire pour le salut du Mali olu fana ye a kanu ka jirituruba n'o don o jirituruba in de kɛra minisiri min ɲɛsin bɛ jinikungo lakanani ma ale tun bɛ kɛnɛ kan an yɛrɛw ka marabolo kafo ni o ye Bamakɔ ye jinikungo lakana jɛkulu min bɛ direction régionale des eaux et forêts o fana wulila ni jirijuw ye ka se ka taa jirituru baara ninnu kɛ an ka taamadenw Samayira Sanogo Ibrahima Kulubali Abdoulaye Sogodogo Tamani kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada. San o san ziyaraba bɛ labɛn Tamani Segu jamana ka barawule cercle la Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba o conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayida Sherif Usman Madana Haidara bangedugu la n'o ye Tamani ye silamɛw bɛ bɔ diɲɛ fan da 4 bɛɛ lajɛlen la ka ye a kɛnɛ kan o de kosɔn Bugula ni ani Tamani ye kilomɛtiri 1 ɲɔgɔn na ye a dugudenw farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ belebele di zamzamiyu mɔ kɛnɛ min bonya bɛ taa hectare 15 la walasa maa minnu bɛna Ala bato Ala kosuma Ala wele la ziyara senfɛ a baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo u fɛrɛlen. An bɛ kɛnɛ min kan hɛrɛ kɛnɛ don jiri kɛnɛ don maa maa se yɛrɛ se yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye anw ye kɛnɛ di Hayidara mɔ an b'a di ni place ye. Ni ngabara am dora paraka am jama fo ni polilai ala ka here ke jama ye min ala kenaka min tia min ala yabia aya polika bela jele ala ka be sara ka lije ala ka bela jele so here na fama here ji ta ala ko damo ala ka jama basigi ala ka jama basigi putan ba ko ala ko ke jima papa ne maa min ye jiri kelen duru i ye dɛmɛba kɛ ɲɛnamaya ye o de kosɔn jɛkulu min bɛ wele ko mouvement volontaire pour le salut du Mali o fana y'a kanu ka jiriw turu kɛnɛ dilen kan min bɛ se ka to sumaw olu bɛ se ka sɔrɔ ni maaw bisimilala Tamani jirituru belebele o fana n'u donna. kuma lasurunyana dɔrɔn an ye nin ŋaniya siri pour que don nataw la ziyarakɛlaw u ka se ka suma sɔrɔ bon n'i y'a jateminɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛɛ bɛ diinɛ dɔ la. Mais diinɛ bɛɛ bɛnna kan adamadenya la an ka balo hɛrɛ la an ka balo lafiya la an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn dama la diinɛ bɛɛ bɛnna o kan ni dabakun kɔni ye ka se ka don nataw la mɔgɔ minnu bɛna ziyara la ya u ka se ka suma sɔrɔ u ka se ka ji sanima sɔrɔ alors adamadenya dɛmɛ dɔ don. Bamakɔ k'a fɔ a jinikungo lakanaso ni o ye direction régionale des eaux et forêts ye u kɛlen ka kunnafoni mɛn olu fana y'u doni jiriju 2500 la k'u kunda Tamani kan n'o ye k'o kɛ bolomafara ye jirituru in na. Ala barika la an sera ka Tamanikaw dɛmɛ ni yiriju 2500 ye donc an y'o kɛ ka da mun kan parce que a yera ne yɛrɛ ni Ala cɛ mɔgɔ bɛ kuma ni Ala ye n ye denmisɛnnin ye nga jateminɛw kɔnɔna la n y'a ye k'a fɔ Madani Sherifu Hayidara a dati politiko kuma la a bɛ diinɛ de kɔ a bɛ ka diinɛ de lafasa donc o sababu la sa Ala ka se kɔnɔna la anw sera k'a boloma dɛmɛ ni nin ye pour que k'a dɛmɛ Ala ko la mɔgɔ ko tɛ Ala ko don an y'a ye k'a fɔ fana jamana kanu b'a la a ka d'a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ kelen sɔrɔ silamɛya kɔnɔna la Ala y'a fɔ cogo min a ka d'a ye jamana ka kolosuma a ka d'a ye lafiya kana jamana kɔnɔ. Jiri min bɛna turu Bugulakaw ka hectare 15 kɛnɛ kan min dira zamzamiyu mɔ a bɛ kɛ sababu ye ka sahili kɛlɛ ne maa min k'i bɛ sahili kɛlɛ o kɔrɔ ye k'i bɛ ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ fana kɛlɛ. On ni mouvement volontaire pour le salut on n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ san damadɔ bɔ bi donc n'olu ka hɛrɛ bɛ kɛ u faso la o dangalen don anw kana ka na u représenter an kana ka na u dɛmɛ u ka baara la. Pour que bɛɛ ka se ka i ta sɔrɔ a la anw ka taabolo parce que anw ka taabolo ye ka se ka Mali yɔrɔ bɛɛ kɛ jiri de ye donc ni mɔgɔ o mɔgɔ sera k'o jiri in kɛ o de ka fisa jamana ma o ka fisa jamanadenw ma donc n'o bɛ baara la ka ban an kan k'o baara de kɛ pour que baara in ka se ka ɲɛ a ka se ka ɲɛ an bɛɛ lajɛlen bolo. N'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ ka wulikajɔw bɛn bɛ Mali jinikungow lakanani mɔ minisiri min ɲɛsin b'o mɔ Useni Amion Gindo Pulo a y'a ka nisɔndiyaw jira kɛnɛ kan ka laban ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin sirifikɛ mɔ a ka wulikajɔw ni cɛsiribaw la faso basigili kadira kɔnɔ. Jirituru a nafa tɛ fɔ ka ban
anw ka techniciens ani diɲɛ techniciens bɛɛ ko ni jiri banna o ye mɔgɔya bannen diina a bɛ caman fɔ jirituru kan n bɛna peut-être ka n da bila fitini président ɲɛ k'a fɔ ko n'i ye yiri turu ni mɔgɔ sigira a suma kɔrɔ don waati o waati a baraji bɛ sɛbɛn i kun donc a ka kɛ technicien kunda ye o a ka kɛ diina sira ye o a fan bɛɛ kan jiri turu a nafa a tɛ fɔ ka ban donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ mun kan an bɛ se ka hɛrɛ kɛnɛ de don ɲɛnɛmaya kɛnɛ de don diina kɛnɛ de don donc ka foli di bɛɛ ma ka bɛɛ waleɲuman dɔn. nin jirituru baara min n'u donna hectare 15 fɛnsɛ n'a bɛna kɛ tamani ziyarakɛlaw bisimila yɔrɔ ye min dira bugula dugu fɛ jiriju 3,500 de bɛna turu a la ɲɛgɛnkɛmɛ bɛna jɔ a la ka foraji n'o ye jiso ye o saba a n'a borne fontaine n'o bɛ ji lasɔrɔ ja dugawudo kɛra ka baara kunjɛ. kɛnɛ kan bani ye foli ni bonyamasegin kɛ bugula dugutigi ni dugutigi danga ni alimami dugude bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ tari 15 nini na a la ka laban ka wale ɲuman dɔnfoli fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin jɛkulu ma jɛkulu min ni o bɛ wele ko mouvement volontaire pour le salut du Mali an ka jɛ ka a ɲɛmada fɔtaw fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala de fo ka Ala barika da. Ni yɔrɔ in na comme a bɛɛ b'a kalama cogo min na an y'a kanu ka jirisun 3,500 de turu ni hectare 15 in na parce que silamɛya ye a fɔ n'an ye alakira ka kumaw lajɛ sallallahu alaihi wasallam alakira ko ni maa min ye yiri turu ko o yiri falenna mɔgɔ sigira a suma na walima baganw ye a jiriden dun ou bien adamadenw y'a jiriden dun hali n'o y'a sɔrɔ i salen don san 100 Ala b'a baraji sɛbɛn ye. Mana yiri ye ɲɛnamaya de Ala de y'a ka ye yiri bi ka ca yɔrɔ yɔrɔ a ka ca la Ala ka hinɛ ti ban ye n'o ye sanji ye bon an dun filɛ an ka jamana a bɛ ka kɛ sahara de bon silamɛya b'an wele ka na jamana jɔli ni an yɛrɛ jɔli ni an ka duw jɔli de ma mana ni hakilila ɲuman in bɔra minnu na an faral'u kan k'u dɛmɛ ni hakilila in na dugukolo a dira ne ma tiɲɛ don mais yiri minnu bɛna turu a kɔnɔ bɛɛ de bɛna nafa ni o ye mana jirisun 3,500 n'Ala y'an dɛmɛ n'o sera ka ɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a dɔn o ye Ala ka nɛɛma dɔ ye an b'a yɛrɛw fo ka waleɲuman dɔn ka mɔgɔ minnu farala an kan nin baara in na an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn fo ka taa se an ka ministre ma ale min déplacera ka na nin baara in lajɛ an bolo an b'a fana fo ani an ka eaux et forêts ani an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani maliden bɛɛ salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Walaikum salam. Sanfɛ kalanso denmisɛnw ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ laada do san o san ka bɛn ni walanbila ye u se Mali jamana kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a se yɛda Sherif Usman Madana Haidara a ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka baarabaw minnu kɛ ka na i ɲɛ da olu kan ka se ka olu misaliyaw ta min bɛ se k'a to sini ma sinikɛnɛma u bɛ se ka kɛ nin baaraba ninnu ngɛba dɔw ye cogo min o de kadara kɔnɔ u ka ɲinan dama na ka bɛn ni uti kalo tile 3 ye u ye yɔrɔ damadɔw minnu kɛ o ye Sherifila du min ni o bɛ Sebenikɔrɔ sigida 4 na résidence Sherifila Bani ka so u taara u ɲɛ da yen nka o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Moribabugu fana ye Sherifila télévision u nana o fana kɔnɔ ka munumunu zaliw kɛ a fan caman fɛ baaraw bɛ kɛ cogo minnu na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn nin bɛɛ ɲɛfɔra u ye bilasiraliw kadira kɔnɔ an ka jɛ ka ɲamada Fatumata Yaya Kane ka walawalaliw fɛ ani Abdulayi Sogodugu. Tarata sɔgɔmadayan fan fɛ Burkina Ansaru kalandenw y'u kunda Sebenikɔrɔ kan ka bɛn nɛgɛ ɲɛ 12 wagatiw ma ka t'u ɲɛda Seydi Sherif Usman Madane Haidara ka du kan o donnen Sebenikɔrɔ wagati min na u ka filɛliw bolila fɛn caman kan minnu ni o kɛra nimisiwasa ye u bolo kosɛbɛ bajiba min ni o bɛ Seydi Sherif Usman Madane Haidara ka so kɛrɛfɛ Sebenikɔrɔ o filɛli kanuna u fɛ kosɛbɛ pinasi min ni o bɛ boli ji sanfɛ ladegeli kɛra u ɲɛna ni o ye kalanden ninnu nisɔndiyara ni k'a yira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko a wasara seereya ye kana bɔ Seydi Sherif Usman Madane Haidara baarakɛnɔ na ka fara a ka kalandenw kan ko fɛn do min ni a bɛna misaliba di olu yɛrɛ ma u ka diɲɛnatigɛ tɔ taabolow la. Walahi alhamdulillah a b'a yira k'a fɔ Ansaru bɛ baara la hali sini
ura an mu yɛrɛ kalande ye an ma dari karamɔgɔ fɛ a ka duwawu kan ye puisque an fana ka haminata ye min ye don nataw ra a ka se ka yira k'a fɔ ko ni bâtiment étudiants ani élèves olu de sera ka nin jɔ ka di karamɔgɔ ma ura an b'o duwawu ɲini karamɔgɔ fɛ ka duwawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye ala ka sijan ani kɛnɛya d'a ma ala kana ansaru décourager fiyewu ala ka sijan kalifa karamɔgɔ yɛrɛ la. An kɛlen kɔfɛ ka na an karamɔgɔ ka résidence visiter bon a ye nisɔndiya caman le d'an ma ka tila ka courage caman le fara d'an ma parce que n'a ye nin visiter nin bɛ se ka hakilina caman di an denmisɛnninw ma k'a dɔn k'a fɔ an faw a n'an kɔrɔw kan ka o tugura karamɔgɔ kɔ o ma janfa donc an fana an kan ka olu ka sira nin suivi ka baara kɛ hali ka tɛmɛ olu an kɔrɔ n'an faw kan parce que o ye min kɛ bɛɛ laɲini de ye ni den sɔrɔ den ka se ka tɛmɛ kan sini donc n'a nana ni olu ka baara da ye an de kan ka cɛsiri sisan ka baara wɛrɛ kɛ diinɛ nin kɔnɔ a n'an karamɔgɔ ye baara min bɛna bonya ka tɛmɛ an fa a n'an kɔrɔw ka baara kɛtaw kan. O tarata don kelen tilegan fan wagatiw la Sherifla télévision responsable technique y'u bisimila ka bɛn nɛgɛ ɲɛ 15 wagatiw ma o nisɔndiya bonyara kosɛbɛ Usman Sogore bolo ka balima ansaru denw bisimila Sherifla télévision kɔnɔna na département technique ɲɛmaaba ye ɲɛfɔli kɛ nin kalanden ninnu ye a ka département baaraw tagacogow kan ka taa se département commercial ma ni ka sɔrɔla ka labana ka ladilika jɔnjɔn ta ka fɔ ni kalanden ninnu ɲɛna u k'u cɛsiri kalanw labanniw fɛ cogo min na siniɲɛsigi ɲuman ka sɔrɔ o kuma ninnu kɛra fɛn ye min ni o bonyana kalanden ninnu bolo kosɛbɛ ka fara technique ɲɛmaaba ka bisimilali cogoyaw kan u y'u ka bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin Usman Sogore ma ka taa se télé yɛrɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na commission de gestion de Sherifla télévision a ka wulikajɔ la olu kalandenw ye. Alhamdulillah an bɔra ka télé baarayɔrɔ n'a salle bɛɛ lajɛlen visiter vraiment a ye leçon de di anw ma parce que munna a b'an sama ka taa nujuru samabaga de la n'o ye Aseri Usman Madan Haidara ye vraiment a bɛ baara la a ye ko cɛw ka baara kɛ an y'a ye a ka baarakɛlaw la vraiment o bɛ baara kɛ parce que an b'a ye télé caman na o bɛ dɛsɛ ka ko minnu kɛ télé Sherifla ye o ko babaw dama de kɛ o ka baara vraiment an nisɔndiyara an yɛrɛ ye leçon ba de ta an yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ni mun ye inchallah. a bɛ an karamɔgɔ walahi a baara kɛra an fana yɔrɔ in kɔni walahi a ye wasa kɛ nisɔndiya yɔrɔ le an taara fana a ye wasa kɛ an ye voilà an b'a fɔ k'Ala barikada Ala min sera ka nin se nin kan ye an sera ka na ɲinda nin kan walahi a diyara an ye kosɛbɛ kɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin yaala ninnu la ɲanamara kosɛbɛ ni jataw ye. Baara dɔ bɛ senna farafinna tile bi yanfa jamanaw na min bɛ se ka to hadamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ ani hadamadenw ka hakɛ olu bɛ se ka lakana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna comité international de la Croix-Rouge CICR ale ni kalanso min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ basigi ma école de maintien de la paix Alioune Blondin Bey u ka tɛgɛdi ɲɛmɔ kadara kɔnɔ ani kalanso wɛrɛw i n'a fɔ institut d'études de sécurité ani université du Sahel u jɛra ka baro sigi dɔ kɛ ka lajɛ bɛnkan minnu ndɛgɛnɔ bilara Genève Suisse duguba la o san 70 an bɛ o de la baro sigi kun bɛ boli o de kan a kun bɛ kuma fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye hadamadenya hakɛ kow ye o tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔgɔnda dɔ fɛnɛ bolo dalen don sanfɛ kalanso denw ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya hakɛ tɔpɔtɔcogow la ani ɲɔgɔn dɛmɛ nasiraw baaraw dayɛlɛli kun bɛ minisiri ka denbaya kɔnɔ minisiri min ɲɛsinnen don kiirikow mɔ ni hadamadenya hakɛ lapasa minisiri fɛnɛ don a kɛra CICB la ka bɛn ni alamisa uti kalo tile 15 ye Kafunɛ Bacili ni Nuhumu Kone kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la. CICR Mali ye ni hakili jagabɔ kɛnɛ min sigi sen kan ka fara u ka ɲɔgɔndan ta ko 8nan kan min bolodara Mali jamana sanfɛ kalanso dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don commission internationale de la Croix-Rouge kɛ san 70nan sɔrɔli ɲaɲani ni kadara kɔnɔ u ka baara bɛnkan sɛbɛn sariya min ni o donna bala Genève san 1945 uti kalo tile 12 a b'o de ko fɔ
u ka baara danŋɛnɛmayalen kɔfɛ buna adamadenninw jigi tuguli la an'u lakanani na kɛlɛ ni mankanw kɛra siranɲɛko ye ka minnu lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la k'olu bisimila cogo cɛɲina a labanna ka dɛmɛɲɔgɔnya don u ma. CCR ka baara bolodalen dɔ fana bɛ ɲɛsin dɔɔnin kankuruyali ma ka ɲɛsin adamadenya hakɛ lapasa cogo ma fɛn min bɛ tali kɛ buna adamadenya lapasa ko kan u ka dɛmɛ bɛ se sira caman kan i n'a fɔ komi kalansow ani sanfɛ kalansow ma. An ka bi lajɛ bɛ boli fɛnba fila de kan o ye ko sariya sunba dɔ bɛ yen min bɛ adamadenw o ni mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu sen tɛ kɛlɛ la tuguni i b'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛ banadenw minnu bɛ olu lakana donc ɲinɛ ye o ka san 70 ye kabini diɲɛ jamana mɔgɔw sɔnna o sariya sɛbɛn ma o ni ɲinɛ cɛ nin ye san 70 ye donc an ka baro kunba fɔlɔ o bɛna boli o de kan k'a ye ko kabini Mali y'i bolonɔ bila o sariya sɛbɛn na mun de kɛra Mali jamana kɔnɔ mun bɛ yen min ma kɛ fɔlɔ ani ko jumɛnw de bɛ ka olu bali ka kɛ ani n'olu fana dɔnna dɛmɛ jumɛn de bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka bila sen kan walasa a tɔ ye min ye o ka se ka kɛ ka ɲɛ o ye baro fan fɔlɔ ye. Baro fan filanan ye min ye o ye ko san fila o san fila an ka jɛkulu ni o ye Croix-Rouge ye ale bɛ ɲɔgɔn daboli kɛ ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ ekɔliso kumabaw sanfɛ kalansow ni ɲɔgɔn cɛ donc ɲinɛ ye o ta ko 8nan ye ani o final de bɛ yen bi ni ekɔliso 2 an ye baara dɔw kɛ fɔlɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na ni o ye formation ye ekɔlidenw kunna ni o ye ɲɔgɔn daboli ye ekɔlidenw kunna ani o baaraw bɛɛ kuncɛ la an y'a ye ko ekɔliso 2 olu sera ka point caman sɔrɔ ka tɛmɛ ekɔliso tɔw kan donc olu ekɔliso 2 ninnu fana olu fana bɛna na kunkari ɲɔgɔn na bi walasa an ka dɔn sebaya bɛ jɔn bolo c'est à dire jɔn de bɛna jɔnjɔn ta nin ta ko 8nan la. Mali minisiri min ni ale ka caw bɛnnen don kiriko ma ani buna adamadenninw ka hakɛ lapasali ma Croix-Rouge ka san 70lan ɲaɲani kɛnɛ min sigira sen kan Mali jamana kɔnɔ ale de ye o baaraw forobanu don a ka dantigɛliw kɔnɔ minisiri ye foli kɛ ka ɲɛsin Comité international de la Croix-Rouge ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bolofara min ni o b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan ni o ye CICR Mali ye ka d'a kan paraɲɛba kɛra u fɛ Mali jamana kɔnɔ. Ni kɛnɛ barikama don parce que kɛnɛ nafama don ka sababu kɛ adamadenya tɔbɔtɔli la kɛlɛ hukumu kɔnɔna la sɛbɛn fura minnu bɛ olu o ko ɲɛnabɔ olu tɛ sɛbɛn gansan ye o sɛbɛnw san 70 de nin ye tiɲɛ don depuis sɛbɛn ninnu ma na laadaw bɛ kɛlɛ la sariyaw bɛ kɛlɛ la mais sɛbɛn ninnu nalen de ye dɔ fara kɛlɛ adamadenya tɛmɛli kɔnɔ kɛlɛ la o dalilu ye mun ye diɲɛ jamana 191 olu bolonɔ bila sɛbɛn ninnu na walasa adamadenya bɛ se ka sabati kɛlɛ kɔnɔ. Sanfɛ kalansow ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn danba min bolodara ka ɲɛsin buna hadamadenninw ka hakɛ lapasa cogo ma ɲina a ye sanfɛ kalanso 4 de kɔgɔ da ɲɔgɔn kɔ la Mali jamana kɔnɔ FDPRI, FDP, INTEC-SUP ani ISTAG. A laɲini fanba yɛrɛ ye fɛn min ye o ye ka se ka sifinnakaw la faamuya k'u ka dɔnniw kankuruya ka ɲɛsin droit international humanitaire DIH ma ni o ye hakɛ lapasa cogo ye min bɛ kɛ sababu ye hakiliw ka dayɛlɛn kosɛbɛ ka faamuya bonya ka ɲɛsin hakɛ lapasa cogo ɲuman ma. Alamisa uti kalo tleta ani duro Mali faba Bamako kafo jini kungo lakana jakulu mimba kono direction régionale des eaux et forêts uye nyina njiritiru bara nudo boulevard de l'indépendance la kabeni alamisa nye ami awladonia kafo eaux et forêts ana jenyon inafo jakulu minga bara fene nyashine do jini kungo lakana ba udemenimo société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé o nyema Ibrahima Sidiyara olu kun bɛ kɛnɛ ka taa se général Mamadou Gakouma ni o ye eaux et forêts nationale ɲɛma ye min ye Bamakɔ marabolo ɲɛma gouverneur ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ ka Amadou Kamara Dramane Male olu kun bɛ Chérif La TV Jabarani tɔgɔ la. Ni campagne de reboisement ni ala bɛnna Bamako faba kɔnɔna na a dakun bi tali kɛ jirituru nafa buna hadamadenya kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka maaw hakili la min ka ɲɛsin jirituru ma an ka jiri caman turu k'a bila sinimaw ɲɛ hakilina in bɛ don o hukumu kɔnɔna na. Bi yirituru bɛ kun min kan parce que an b'a daminɛ an yɛrɛ ka baara de ka yiri tigɛ ka yiri turu an bɛ yiri tigɛ kɔfɛla la cogo min na n'an bɛ yiri turu
ɲina tigɛli sera Bamakɔ yɛrɛ de ma a y'an to an ka bureau kɔnɔ y'an wele ko yiri dɔ bɛ ka bin mɔgɔw kan jalajo dɔ don a bɛ ka bin baarakɛyɔrɔ dɔ kan ko ministère de sécurité an t'a dɔn finance de o y'an bila an taara a caman tigɛ ka taa n'an ka baarayɔrɔ la donc maintenant ne k'u ma bon komi an yiri tigɛ Bamakɔ yan an k'a lajɛ ka yiri fana turu Bamakɔ yan donc o y'a yira n na k'a fɔ Bamakɔ ye commune 6 de place verts bɛ yen misiriw bɛ yen écolesow bɛ yen madarasasow bɛ yen églisiw bɛ yen nɔ an k'a lajɛ an bɛ se ka yiri min di komi yiri kɔnɔ a caman de problème b'an bolo mɔgɔ ni mɔgɔ b'a la an bɛ se k'a d'i ma mais ni e bɛ se k'a lakana mɔgɔ min tɛ se k'a lakana an tɛ yiri d'i ma parce que yiri ka gɛlɛn anw ma fɔ ka dama tɛmɛ donc an y'a décidé ka yiriba 18 ta k'a di Bamakɔ commune 6 la a ka di commune o commune denba 6 o k'a turu an bɛ se ka labɛn dɔ kɛ o kɔlɔsili fana na donc parce que yiri turu dɔrɔn tɛ fo a ka kɔlɔsi a ka se ka balo bon ya n'i y'a lajɛ Bamakɔ bɛ ka kalaya don o don sisi b'an kan don o don an bɛɛ b'o kalama o fura ye jumɛn yiri turu an kana se ka avion dilan mais yiri ka turu ka ji k'a la a ka sɔn o kɔni an bɛ se k'o kɛ ni Ala sɔnna a ma an m'an jɔyɔrɔ fa o la Bamakɔ yan ani Mali fan bɛɛ. Campagne de reboisement a kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka buna hadamadenw k'u hakili lajigi sigida lakanali matarafaliko ɲuman yaasa sigida lakanaliko ɲuman waleyaw bɛ se ka sabati cogo min na Bamakɔ faaba kɔnɔna na. Aba yiri turu ni an bɛ se k'a fɔ a diyara an doso ye ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan parce que yiri bɛ nafa bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn aba yiri turu o y'an ka baara ye an delila la yiri lakanani fɛ an delila o fɛn na a kɔni diyara an ye fo ka taa dama tɛmɛ o ye action min kɛ nin ye mais yiri turuli man gɛlɛn ni yiri turu la ni entretien ma k'a la fu don dɛ hali ni yiriju ba 10 turu ka yiriju ba 100 turu mais ni entretien ma k'a la a turu tɛ foyi ɲɛ dɛ n'a yiri turu la u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o bɛ se ka entretien kɛ yiri na cogo min na pour que a ka se ka kisi o y'an ka hakilina ye. Directeur national des eaux et forêts a ka fɔ la nin campagne nin ye ko dumanba de baw a bi sigida lakanali o matarafaliko ɲuman ko fɔ parce que yiri turu bi a nafa ka bon an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ja kelen bɛ ka yɔrɔ caman minɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tilema mana bɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini awa an b'a dɔn duguba kɔnɔ kɔlɔlɔ min bɛ yen hali mɔgɔ tɛ nakili ka ɲɛ yiri filɛ nin ye yiri bɛ nin bɛɛ de lajɛ yiri bɛ yɔrɔ min na san bɛ na yiri bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ ji bɛ dugu jukɔrɔ bon na yiri bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ cɛ ka ɲi mais n'i y'a jateminɛ a bɛ ko mɔgɔw tɛ nin dɔn tiɲɛni de bɛ kɛ san o san ka taa n'i y'a jateminɛ k'a fɔ i fitinin aw bɛ filɛ nin ye aw fitinin aw yiriw ye hakɛ min kun b'u la sisan i b'a sɔrɔ o hakɛ tɛ yiri si la tuguni tasumaw b'a tiɲɛ mɔgɔ yɛrɛ b'a tigɛ bon ni yiri turu in bolo dalen ye min ye Bamakɔ yan ani jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ c'est pour que ka tasibila kɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to kungo kɔnɔna na gouverneur y'a fɔ Bamakɔ kuluba in filɛ nin ye kabini tubabu bɛ yan san 1935 o ye kuluba forêt in classé o kun ye mun ye parce que ni san nana dɔrɔn Bamakɔ mɔbili tɛ se ka boli sisan parce que a bɛ ji. An bɛ a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko sigida lakanali baaraw minnu labɛnnen bɛ nin campagne ba in kɔnɔna na olu na kɛ sababu ɲuman ye walasa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko sigida lakanali ko ye bɛɛ lajɛlen kungo ye bari sabu k'a da kan sigida lakanali ko ɲuman o n'a kɛ fɛn ye sigidalamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka i wasa sɔrɔ a ko kɔnɔna na ladilikanw barodalasigiw ani ɲɔgɔn bilasiraw caman na bɛnnen bɛ ko labɛnbagaw fɛ nin campagne hokumu kɔnɔna na ni ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka nafa bɔli ye sigida kɔnɔna na. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Senegal la jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Ablaye Wade ka fanga ɲini dɔ Parti démocratique sénégalais PDS a kɔnɔna durun bɛ ka sabu kɛ dɔgɔkun dɛmɛnen Ablaye Wade jamana ɲɛmaakɔrɔ a ye ɲɛmaaso sigi dɔ kɛ min senfɛ a ye falenni kɛ nka ma da falenni mɔ a labana k'a yɛrɛ woloden k'o kɛ a ka danga ye ɲɛmaaya la o ma bɛn fanga ɲini dɔ dankɔrɔba caman mɔ duuru n'an bɛ a jira k'a fɔ jɔyɔrɔ minnu dira olu mɔ lɛni u yafara jɔyɔrɔ ninnu mɔ o dankɔrɔbaw ye Babakar Gueye Amadou Sall Cheikh Tidiane Seck ninnu ye Ablaye Wade jɛɲɔgɔnkɔrɔbaw ye ani minnu jɛra ka politiki baara ka caman kɛ a la kabini waati jan bibi na u kɛmɛ ka jira k'a fɔ Ablaye Wade sina ka fanga ɲini dɔ kɛ a denkɛ Karim Wade de ka tiɲɛ ye ko fanga ɲini dɔ tɛ se ka taa u taa cogo in na o kuma na olu bilama fanga ɲini dɔ in bɛ ka taa tili de ye olu b'a faamu o cogo de la maa min fɛnɛ bɛ yen ni ale ɲɛsinnen don wulikajɔbaw ma fanga ɲini dɔ kɔnɔ ko Asan Ba ale y'a yira k'a fɔ ko in ka lajɛ hakili kunjɛ mɔ
minnu bɛ k'a fɔ ko Ablaye Wade bɛ ka fanga ɲini dɔ ti ni a denkɛ kɛli ye a ka danga ye ko fɔ u k'a dɔn k'a fɔ u sera ka kɛ dankɔrɔba ye bi fanga ɲini dɔ de sababu la. O kumana ni maa dɔ kuma bɔ yen olu ka na ɲɛfɛ a kun ti fɔ mɔ ko bi dankɔrɔbaw. O kumana min y'a to a fɔra u ma ko bi dankɔrɔbaw u k'a to maa wɛrɛ fɛnɛ ka na jango a ka fɔ o fɛnɛ ma ko sini dankɔrɔba. Ko kumana ko Ablaye Wade ka daga bɛ a ye fanga ɲini dɔ kɔnɔ a ka maa kɛ ɲɛmaa ye a ka dangan ye maa min ma n'a ja hali n'a yɛrɛ woloden don. U b'a jira k'a fɔ fanga ɲini dɔ kɔnɔ gwɛlɛya in a tɛna na se ka min ye mada ye k'o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka d'a kan fan filaw bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn bɛ ka basan ka jija nka maa minnu bɛ yen ni olu bɛ Ablaye Wade fan fɛ olu ko ko kɛlɛ kan ka kɛ ka ɲɛsin Macky Sall ka fanga de ma ko nka k'a man kan u k'a fɔ k'u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn buruja. Tunisikaw fɛ yen kalata labɛnni jɛkulu sera ka maa 26 de tɛndɛ maa 97 la cɛbɔw minnu bɛna jamana ɲɛmaaya ɲini sɛptamuru kalo tile 15 jamana kuntigisigi kalata senfɛ. Kalata labɛnni jɛkulu kɛlen kɔfɛ ka tɛndɛni kɛ maa 26 minnu nzɔrɔ la musolaka 2 bɛ u la cɛ ye 24 ye nka sigikɛngu bɛ ka tɔgɔw minnu kɔnɔ olu yira kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jabaraninzo tigi dɔ bɛ yen min bɛ wele ko Nabil Karoui maa caman sigi kun bɛ ni ale tɔgɔ yeli ye maaw cɛla o kɛra minisiri ɲɛma Youssef Chahed ale min fɛnɛ y'i kanbɔ jɛngɛra n'ale fɛnɛ ta ye maa 3nan o ye maa minnu kɛn bɛ ka silama diinɛ birifini biri u ka fanga ɲini dɔ kan ko Ennahda o cɛbɔ ye wasabilo ɲɛma ye Abdel Fattah Mourou ani yanni jamana ɲɛma yɛrɛ ka fatu fanga na maa min kun ye a ka minisiri ye minisiri min ɲɛsinnen kun do surasiya mɔ Abdelkarima Zidi o fɛnɛ a jirala k'a fɔ ni kanbɔ nka a t'i kanbɔ fanga ɲini dɔn tɔgɔ la a bɛ kɛ jɔn yɛrɛ ye u k'a ma ko indépendant maa tɔw bangera minnu na laɲiniw minnu kɛra u ma se k'olu dafa laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a lajɛ denbaya o ka sɔrɔ i la i kɛ to ka jamana ɲɛmaaya ɲini min ye tɛgɛnɔ batan ye kalatalaw la i k'o sɔrɔ marabolow la wale kele wasaden da ɲɔgɔn na olu ka kɛ i ka denfaw ye wale kele sigida ɲɛma mɛri 40 ɲɔgɔn na caman ma se k'o dafa a fɔ ɲininen fɛnɛ kun do k'a fɔ euro wari dalasi 7,000 i bi o fɛnɛ da nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen caman ma se k'o sabati o de kosɔn u caman mburu na nka maaw y'a yira k'a fɔ maa minnu ye dankɔrɔbaw ye maa 26 la ni a ko bi gaja olu ni ɲɔgɔn cɛ o ye Abdelkarim Zidi ni o kun ye jamana ɲɛmakɔrɔ ka surasiya minisiri ye bawo maa caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ maa jɛlen do a tɔgɔma deli ka ye ko nɔgɔlen na jango yuruku ko danba yɛrɛ ye maa 2nan o ye Youssef Chahed ye minisiri ɲɛma ale kun y'a jira k'a fɔ a bɛ danfara don mara kɛcogo kɔrɔ kunu ni bi cɛ ni a ye jamana ɲɛmaya sɔrɔ maa 3nan ye Abdel Fattah Mourou ye ni o ye Ennahda fanga ɲini dɔ minnu kɛn bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ ka olu ka fanga ɲini dɔ ye nka maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko in tɛ se ka taa tako 2 kɔ bawo nin kelen o kelen a si tɛ se ka tako 1 kɛ k'i co ko jamana ɲɛmaaya la a bɛ sɛbɛkɔrɔ cɔri u ni ɲɔgɔn cɛ. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ ni maa min kun hakili la k'a fɔ jamana ɲɛmaaya so a bɛ sigi ka bɛn ni alamusa in ye o ma se ka kɛ bilen barisabu ka da kan min ye cɛbɔw ye wale kelen tɔgɔw minnu dira fanga ɲinindɔnw faralen ɲɔgɔn kan jamana ɲɛma Joseph Kabila jamana ɲɛmakɔrɔ ko do o ka fanga ɲinindɔn minnu faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye ko Front commun pour le Congo FCC ani jamana ɲɛmakura Félix Tshisekedi fɛnɛ ka fanga ɲinindɔn ni a teri fanga ɲinindɔnw minnu farala ɲɔgɔn kan aya olu nana ni maa minnu dɔgɔw ye minisiri ɲɛma ma se ka baara kɛ ni o ye Sylvestre Ilunga ye a banna u la ka sabu kɛ degu bɛ yɔrɔ min fan filaw nana ni maa minnu dɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila fan fɛ la o n'a mɛn ni maaw tɔgɔ ye k'olu bɛ kɛ minisiriw ye maaw de do maa minnu ni nansaralatɔnba Union Européenne ka bariko danb'u kan k'a fɔ hadamadenya hakɛ buruja cogoyaw minnu kɛra jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila ka fanga kɔnɔ k'u jɔyɔrɔ bonyana o kow kɛtɔ ka don maaw ni nisɔngoya taama cɛ walikele ka maaw sɛbɛkɔrɔ fa k'u to minisiriya jɔyɔrɔw la walima k'u to polisiya ɲɛmaya jɔyɔrɔbaw la k'o kumana ko nansaralatɔnba Union Européenne ka ɲangi bɛ olu kan minisiri ɲɛmakura Sylvestre Ilunga t'a fɛ o maa ka ye a ka jamana ɲɛmayaso kɔnɔ nka jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila fan fɛ maaw y'a yira k'a fɔ a bɛ ka nin min kɛ o ye ko tɛ ko ye
bawo ko nazaralatɔma union européenne ka baroko waligiri a ka ɲangi o tɛ se ka kɛ maa bolo i n'a fɔ kasula don sariya tɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ ko minɛ bi kɛ min mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Sylvestre Ilunga ɲuguna tɔgɔ dilenw na ko min mɛnɛna denmisɛnninw ma ye maa ditaw la musow fɛnɛ ma ye maa ditaw la o de y'a to bangera a la o kumana fɛn min dora Sylvestre Ilunga ye n'o ye minisiri ɲɛma ye a b'i teliya sa de bawo alamisa uti kalo tile 15 min n'an b'o la min ye jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ye a kan ka bɔ jamana dafɛ ka taa Tanzanie nduguba la ka sabu kɛ farafina fa min wele ko biɲɛkoloma yanfa jamana Afrique Austral olu ka ɲɔgɔnkunbɛba dɔ bɛ yen a bɛ taa ye o kɛnɛ kan o kumana yan'a ka bɔ jamana dafɛ min ye gafe in ye o dafalen ka di a mɔ a ka se ka jateminɛ kɛ a la ka se ka ko don bala jango Kongo Kinshasa jamana bɛ se bɔ jamana ɲɛmaya so ndaɲɛ in na barisabu ka da ka dɔ kɛ bɛ jamana ɲɛma sigi ni bi cɛ n'o ye Félix Tshisekedi ye. Italie jamana kɔnɔ minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna kɔɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna maa ye maa min ni farafindenko tɛ a ka cogoyaba ye Matteo Salvini kiri wulila a nɔfɛ ka jira k'a fɔ a nan bɛ ni sariya senkura min ye ko ka tunkarankew bali ka don Italie jamana kɔnɔ wali kelen kuru minnu bɛ kwaji ka farafina arabu jamanaw ni nazarala kwajiw ni ɲɔgɔn cɛ ka farafindenw kisi kati ku o kuru na u ka se ka don Italie jiw la ka Italie danganw sɔrɔ ko sariya Italie jamana kɔnɔ a ma ye ni minisiri ka hakilina ye o kumana min ye ko in ye a bɛ bɔ a mɔ Matteo Salvini kɔni y'a jira k'a fɔ ko in ma bɛn a mɔ hali bi sariya nasira k'a kan k'i bolo mɔnɔbɔ fa min fɛnɛ nɔfɛ ka se ka kere ɲɛmaw ka nin ngɔrɔfɔ in fɛnɛ kɔkari jango a ka ko ma minɛ ne bɛ se to senna ka tunkarankew bali ka don ka n'o ko labɛn sabati nka kabini kɛlen Espagnikaw ka pankuru min ni hadamadenya dɛmɛ pankuru don ni o kun bɛ munumunu zalo la o kun gɛnkun tɛ ka bisimila yɔrɔ sɔrɔ ka dangan sɔrɔ k'i bɛlɛ ni tunkaranke 150 kun bɛ kɔnɔ o sɔrɔla k'i kunda sa a taama ka bawo kiri dɔ jatigɛla fɔlɔ yanni Matteo Salvini ka segi a kɔ ka na kiri wɛrɛ n'u don ni ɲɔgɔn cɛ u b'u sɛnsɛn ka fa dɔ magwɛ n'a ma ɲa k'a fɔ kuma yɛrɛ tiɲɛnen don bi bawo fiɲɛ ni ayiwa nɛnɛ barika bonyɛnen don nazarala ni farafina arabu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nin kuma in na u bɛ ka bɛlɛn jogo ɲini wa u y'a yɛrɛ hɛrɛ k'a fɔ degu dɔ fɛnɛ bɛ u ka baw u ye maa minnu ni kisi tunkarankew la ni u bɛ kuru in kɔnɔ ye u degunnen don u bɔra saya dɔ de la u kun bɛna to de ni olu ka kuru ɲan'u ma k'u kisi birama bɛ olu ka kuru kɔnɔ o tɛ ka taa fan ye u yɛrɛ la dɔw bananen don dɔw porokotolen bɛ ɲini ka caw baw u ye saya y'u ɲɛna o tumana ko tunkarankew yɛrɛ dama bɛ ka to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kuru in kɔnɔ ye ni ɲama kɛ u ma k'a laban bɛ kɛ tiɲɛni ye olu yɛrɛ bolo bawo maa minnu ye kuru boliba n'a baarabaw ye u tɛ se k'a fɔ k'u bɛ nin jama bɛɛ lajɛlen n'a hakili jira ɲɔgɔn na fɔ maaden ka sɔrɔ maa minnu ka baara bɛnbɛn maa bin n'a hakili yirali ma ɲɔgɔn na ni o ye psychologuw ye jango fɛn minnu ni u y'a ye n'a kɛra jatigɛfɛn ye u ka u ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ ka alimaniya sɔrɔ ni ka segin maaya la n'o tɛ ko u bɛ ka bɔ maaya la ka sabu kɛ gɛrɛnden min bɛ u ka kuru in kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ bibi in na Italie jamana fanga min bɛ yen olu kɔni ngalenga don k'a fɔ nazaralatɔma union européenne kɛ mɛ ka bɛnkan min dɔgɔnɔ bila u ti jɛn n'a ye k'a fɔ kuru minnu ma na taa ni tunkarankew ye u ka don Italie jamana dafɛ Italie k'u bisimila ka tunkarankew bɔ yen tilacogo ka sɔrɔ ka ɲini u la Italie jamana ko k'o tɛ se ka kɛ ko bawo k'a bɛ laban bɛ kɛ olu kunnadonni ye nka Faransi jamana Emmanuel Macron kɔni y'a jira k'a fɔ hali bi olu b'o ka de kan ni tunkarankew kɔni zuru ɲana jamana min na aya o jamana k'u bisimila u bɛ tila cogo min na ko nazaralatɔma union européenne bɛ sɔrɔ k'o ɲɛfɔ Italie jamana fɛnɛ fɛ k'o kɛ n tɛ o ye. Amerikikaw fɛ yen mugu tira kokura nka nin sen in ma ni ma to kamalenni dɔ don min ni a dɔnnen don ka sabu kɛ a yɛrɛ a ye kaso kɛ ko caman kɛ Philadelphie a sina ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin lakana tigilamaw ma nka maa in yɛrɛ kɔni y'a kɛ ka sɔrɔ ka boli ka t'i dogo so kɔnɔ lakana tigilamaw ye a koli ka to k'a bɛlɛ fɔ su bɛ taa se yɔrɔ dɔ la tuma min a yɛrɛ sɔrɔla ka bɔ ni k'i yɛrɛ di lakana tigilamaw ma a tɔgɔ ye ko Maurice Hill a si bɛ san 36 la lakana tigilamaw y'a jira k'a fɔ u ka maa dɔnnen don bawo san 2008 a dilila ka ye ni maramafɛn ye a yamaruya sɛbɛn foyi kun tɛ a bolo a ye o kuma ni kaso kɛ ka laban ka bɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun jan tɛmɛnen
cɛniba kɛra ameriki jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Dayton aya Ohio mara la ani El Paso Texas mara la min ye maa 30 ɲɔgɔnna ye bɔnɛna a nin na dɔ ye mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin mɔɔw ma. Donald Trump kɔni hali bi a ka babusentigiw y'a yira k'a fɔ nin ko in min kɛra ni ma to nin sen ko Donald Trump tun bɛ ka a jateminɛ a ko taacogo n'a doncogo bɛɛ lajɛlen k'a foyi ma k'a ɲɛnɛmɔ nka maa minnu kɛ bɛ k'a jaki k'a fɔ maramafɛn feerelaw k'olu kɛ ma jɛɲɔgɔnw ye aya k'olu de kɛ bɛ ka nafolobaw bila a ka bolo kan k'o de y'a to a tɛ se ka jateminɛ kɛ maramafɛn feereli la maa mɔ maa min tɛ o n'a ɲɔgɔnna maa jɔlen ye k'a tɛ ka se ka o kow bali ka sababu kɛ o maramafɛn feerela ninnu ka nafolo min bɛ se ka mago ɲɛ a ye k'o de y'a to ko ni bɛ ka sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ Ameriki dugukolo kan kɔni bɛ k'i cɛ o ko la. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seere Fila TV bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ yen wa k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.